E m'a dɔn restaurant yi me buffet ye restaurant classe ye restaurant min ni a sanuyalen don wa a dumuniw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen de ka di n'i bɛ kilasi kɔ i bɛ taa restaurant yi me buffet ale kɔnɔna la wa sunkalo kɔnɔna in na u kɛlen don ka u ka dumuniw ni ka o kɛ sɔngɔ damatɛmɛja ye n'u kɛlen don ka promo ka o boloda i bɛ se ka pila 37 ni ka o ta sɛfɛ wari dɔrɔmɛ 500 o de la awɔ sɛfɛ wari dɔrɔmɛ 500 ne ma fili wa e fana ka taa ni ka galon bɔne da restaurant yi me buffet filɛ nin ye Bakɔ Jikɔrɔ ni Golf ale kɔnɔna la misiri wa min o kɛrɛfɛ u kɔni u kɛlen don ka u ka dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye sunkalo kɔnɔna in o la 100 o 100 ka 50 ni ka o bin ka bɔ u ka dumuniw olu sɔngɔ la ni o ye weekend kɔnɔna ye don kansaw la sa sɛfɛ wari 1000 i bɛ dumuni o dumuni ka di ye i bɛ o ta restaurant yi me buffet ale kɔnɔna la o kuma la sa e maa min bɛ yen nɔ k'i bɛ fɛ ka galon bɔne da taga i kunda restaurant yi me buffet ale kɔnɔna kan u ka nɛgɛjuru sira 71 48 54 52 wa dumuni sugu o sugu n'i b'a ale nɔfɛ a bɛ restaurant yi me buffet o kɔnɔna la restaurant yi me buffet kɔni nalen don maliyɛnw olu lafiyali kama kɛrɛnkɛrɛnnen na sa bamakɔkaw o kuma la boli ka taga i ka ɲɛna dumuniw ni ka o ta restaurant yi me buffet ale kɔnɔna la. Foli tɔni amadi an filɛbagaw ma yan fo u sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkɔnɔma bi alamisa ye avril kalo tile 27 san 2023 an minnu bɛ sigilen ka bamanankan kunnafoni kɔnɔ waati sera aw bisimila. bi kunnafoni daminɛ o bɛ taa n'a ye katikaw fɛ yen nɔ tari kunnafoni teliman ka dɔ bɛɛ lajɛlen kulo kan bi alamisa avril kalo tile 27 san 2023 an ka furancɛla fanga ɲɛma kolonɛla Asimi Goyita ale kɔni ye kɛlɛkɛminɛn kura ba saba o di an ka fintigilakaw ma Kati kan Sunjata ale kɔni nana. kunnafoni wɛrɛ nasira la mouvement yɛrɛwolo debout sur rempart ɲɛmaba n'o de Adama Benjara ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko danbe maliyɛnw ka muɲu na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama cogo min na nin waati in na wulikajɔ olu bɛ sen na yaasa min ye MINUSMA ale bɛ se ka bɔ cogo min na Mali kɔnɔna na o de okumu kɔnɔna na mouvement yɛrɛwolo ale ye wele bila kunnafonidilaw ma o min kɛnɛ kan Adama Ben le cerveau ale kɔni ye kuma ta a ye weleweleda kɛ ka ɲɛsin maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ lajɛlen ka bɔ i n'a fɔ kɔnɔnkulu sini jumado avril kalo tile 28 san 2023 palais de la culture la yaasa bɛɛ lajɛlen ka taa i fanga fara o kan min ye MINUSMA ale bɛ se ka gɛn cogo min na ka bɔ Mali jamana kɔnɔna na min ye mouvement yɛrɛwolo ale ɲɛmaba n'o de Ben le cerveau an ka jɛ an ka ale ka kuma ka damadɔ lamɛn a ko kan. Il faut reconnaître que la patience du peuple malien a des limites. Wallahi, nous sommes un peuple très patient. Très, très patient. Un peuple très, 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 très patient. Mais notre patience a des limites. Et au mois de juin, nous allons perdre patience. C'est ce qui est la vérité. Au mois de juin, nous allons perdre patience. Au mois de juin, le peuple malien va perdre patience. C'est ce qui est la vérité. Parce que jamanadenw ma deli ka wuli kɛlɛ kɔrɔ k'u dɛsɛra kɛlɛ min kɔrɔ. Wa mission onusienne ma deli ka taa diɲɛ kɔnɔ jamana kɔnɔ k'u ye kɛlɛ min ban. Mission onusienne yɛrɛ créera de ko pour que ko ka États-Unis ka bloc k'u sago kɛ diɲɛ kɔnɔ a créera o de kama basta kɔrɔ wɛrɛ t'a la n'o tɛ diɲɛ kɔnɔ. Min t'a dɔn o de bɛ se k'a bisigi ko ale yɛrɛ kelen ale ka hɛrɛ dɔ bɛ nin kɔnɔ mais tiɲɛ tɛ walahi i ka o hɛrɛ in dɛ MINUSMA bɛ hɛrɛ min lase e ma an ka calcul kɛ dɔrɔn seman don n'an y'a seman bɔ i b'i yɛrɛ k'e de bɛ k'i yɛrɛ bila danger kɔnɔ quoi i yɛrɛ b'a ye sisan ko e de bɛ k'i yɛrɛ bila danger kɔnɔ quoi MINUSMA ye contrat di e ma i ye miliyɔn caman sɔrɔ o miliyɔn caman na i yɛrɛ muso furu ka so ɲuman jɔ koyi ka mobili dɔ yɛrɛ ɲini i den ye k'a don école ɲɛnamaw la en pensant que e bɛ ka hɛrɛ de sɔrɔ quoi Mali ka ci kan quoi o bɛ na insécurité min développer dɛ o de bɛ jeunes dɔw créer a bɛ fɔ jeunes minnu ma ko désœuvrés ni système yɛrɛ bɛ monstre créer monstre minnu bɛ système na jɔ o jeunes vagabonds ninnu bɛ bila banditisme ni insécurité min kɔnɔ n'olu wulila u tɛ se bololankolon ma dɛ u bɛ taa banditisme min kɛ u bɛ ɲɛsin
i muso i den ani ka nafolo de ma e de bɛ k'i yɛrɛ bila danse kɔnɔ en pensant que i bɛ ka MINUSMA ka intérêt de servir. C'est pourquoi kiraw kɛlɛla mɔgɔw fɛ mais kiraw kun tɛ u yɛrɛ ye u kun bɛ ka na k'o mɔgɔw de sauver e yɛrɛ ka hɛrɛ dɛ an bɛ k'o de f'i ye quoi cɛ bɔ nin kɔnɔ nin ma ɲi e yɛrɛ de ma e yɛrɛ de ko don e min bɛ k'a bila i kunna k'a hɛrɛ bɛna e lafiya dɛ mais i b'a dɔn i ni Ala na kira cɛ Mali tɛ dɛ jamana tɛ diɲɛ kɔnɔ min ye hɛrɛ sɔrɔ a la i b'o dɔn quoi mais n'i nata bonyana ko e yɛrɛ kelen a bɛ jɔ i yɛrɛ fɛnɛ kelen de la i n'i ka denbaya quoi c'est pourquoi nous disons bi an ka dɛmɛ dafalen quoi Mali autorités kɔ quoi bi ni min ma fara kan quoi wallahi billahi talahi o ma bɔ a la kuma de ye tiɲɛ ye il faut que 5 colonels k'a dɔn ko fɛn min bɛ k'u protéger ko de ye peuple ye wa peuple de labɛnnen don ka bɔ jumadon f'u ka sa n'i bɛ maga olu la i bɛ tɛmɛ o peuple in de ka sɔrɔ ka se olu ma tant que u bɛ ka peuple ka kɛlɛ de kɛ quoi o kuma de ye tiɲɛ ye quoi il faut que le docteur le russophone le premier ministre intelligent qui est Sogɛl Kokara Mayiga u k'a dɔn quoi wallahi ko jamanadenw de jɔlen don quoi u ni ninnu cɛ quoi et nous n'allons jamais trahir ce serment o kalekan min b'an bolo dɛ halaladenya la quoi an b'o kalekan in nafa quoi an b'o kalekan in nafa donc k'an tigɛ di bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan quoi an kana nata k'an yɛrɛ de ɲini quoi gain t'a la quoi wallahi u bɛ ka mɔgɔ manipuler u bɛ ka mɔgɔ la intéresser ni fɛn dɔ ye an ka bɔ nin kɔnɔ an k'an ka jamana kisi quoi wallahi mɔgɔ si tɛ sauver n'o y'a sɔrɔ an ma jamana yɛrɛ sauver fɔlɔ mɔgɔ tɛ sauver quoi o de kuma de ye tiɲɛ o de tun bɛ ne bolo ka bɛɛ wele Mali dugu bɛɛ ko k'u bɛ bɔ vendredi ko k'a fɔ ko kangarumada banna kɛlɛ ma donc jumadon vendredi le 28 avril à partir de 14h tout le monde dehors que la fête commence o kuma de b'an bolo vendredi bɛɛ ka bɔ Mali dugu bɛɛ kɔnɔ an k'an ka kangarumada ɲɛsin MINUSMA ni Faransi ma o kuma de tun bɛ ne bolo que Dieu bénisse le Mali et debout sur les remparts merci beaucoup. Elsa amite o kunnafoni kɔnɔna na Niger général dɔ bɛ yen nɔ n'ale tɔgɔ ko Abu Targa ale kɔni ye dɔgɔyali kumakan dɔw ta ka ɲɛsin Mali ale ni Burkina ma a ka kumakan ninnu kɔnɔna na a yɛrɛ k'a fɔ ko kumana min na Mali ale ni Burkina kɔni bɛna bɔ a kalama ko y'a sɔrɔ ko a ko taara ka dan kɛ Abu Targa a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko frontière tɛ Mali ale ni Niger ni ɲɔgɔn cɛ ko nka ko a bɛ ani banbagaciw olu ni ɲɔgɔn cɛ a ka fɔ la ko waati min na Burkina ale ni Mali kɔni bɛ ka u tɛgɛ bɔ u dɛmɛbaga jamana o bolo n'o ye Faransi ye waati la ale kɔni bɛ ka wele bila o dɛmɛ jamana in kɔni ma ni kumakan ninnu kɔfɛ bɔ kɔni kɛra ka Abu Targa ka kumakan ninnu jaabi kɛrɛnkɛrɛnnenya la Albert Mayiga ale ka jaabi kɔnɔna na a yɛrɛ k'a fɔ ko Abu Targa bɛ ka kuma ni dɛmɛ minnu ye k'olu kɔni ɲɛ tɛ o jaabi la ka d'a kan kuma caman Niger ale civil kɔni bɛ ka bɔnɛ u ni na a y'a ladɔnniya tugun k'a fɔ ko kabini Mali kɔni ye a tɛgɛ bɔ Faransi bolo ka ban ko Mali kɔni bɛ ka ɲɛ sɔrɔ banbagaciw olu kɛlɛli la wa ko kɛlɛkɛminɛ caman de bɛ Mali bolo i n'a fɔ avion de chasse fo ka taa se hélicoptère ma u n'a ɲɔgɔnna caman. Mali kunnafoni direction journal ma bɛ aw ladɔnniya aw maa minnu bɛ n'a bɛ fɛ a ka feerefɛnw wuli ka lakodɔn walima a ka cakɛda aw bɛ nɛgɛjuru sira o bama an ka écran sanfɛ Mali kunnafoni jamana lajɛbagaw nin bɛ dasigi kɛ bi bamanankan kunnafoni na aw ni ce aw ka kulomajɔ la.